Foli ni tan ni o belebelebe ka lase an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma Mali Kunnafoni TV jabarani kanubagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina aw bɛ ka anw si su ani tile Mali Kunnafoni TV sanfɛ an b'aw fo dante foli min na ni aw ka jamukan sigilen musoya jamukan ni ko musoya fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ bi an sera mɔgɔ ma seko ni dɔnko tigilamɔgɔ belebeleba dɔ don fɛn fɛn bɛ musoya kɔnɔ a bɛ n'a bɛɛ walawala ka d'aw ma restez attentifs voilà tanti ani tile. Salam alaikum somɔgɔw bɛ di. Masfete alhamdulillah. Nse denbaya. Nse. Tanti sana ka taa ɲɛfɛ i b'i tɔgɔ i jamu ani sigiyɔrɔ i b'o lase an lajɛbagaw ma. Ayiwa ne tɔgɔ Rokiatu Jakite bɛɛ bɛ n dɔn Rose Jakite la. Ne ye Mama National Madame Jakite Ajabani Kebe denmuso de ye ne. An bɛ baara kɛ musoya kɔnɔna la adamadenya kɔnɔna la bilasirali la n'a bɛ fɔ ma ko coach conjugal anw ta kɛrɛnkɛrɛnnen don ka da furu ta kan. An ka baara wɛrɛ ye fɛnɛ ka association lujuratɔw dɛmɛ n bɛ baara k'o kɔnɔna la nka bi je crois que an bɛ yan musow ka kɛnɛ de kan donc n bɛ yan musow ka kɛnɛ kɔnɔna la i yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ boutique musow ka boutique de kɔnɔ musow ka so de kɔnɔ donc fɛn caman bɛ yen ni ala sɔnna ma an da bɛna s'o ma inchallah. Voilà a ye tɔgɔ min préciser Ajabani Kebe n'o tɔgɔ fɔra o bɛ mɔgɔ caman hakili lajigi ko caman na donc Mama International n'o ye Tani Rose yɛrɛ an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo bi an bɛna masala aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ. Ok tanti sanni ka taa ɲɛfɛ e yɛrɛ fɛ musoya ye mun ye i bɛ hakɛ to ni n ko musoya fɔlɔ musoya ni bi musoya changement jumɛn de donna a la anw bidon kɛlen don k'a yɛlɛma ka kɛ jumɛn de parce que ɲɛ b'a la changement caman b'a la aw ka baro senw fɛ. Ayiwa alhamdulilayi an bɛ ala barika da ale min anw kɛ muso ye parce que musoya ye koba de musoya ye hɛrɛ de musoya ye nɛɛma de n ko ala ye den wolo di anw musow de ma yɔrɔ fɛn tɛ tɛmɛ o kan dɛ anw de bɛ den wolo k'a kɛ mɔgɔkɔrɔba ye k'a kɛ kamalenkɔrɔ ye k'a ladon k'a kɛ musobakɔrɔ ye a ka jamana mara a ka dugu mara a ka kabila mara yɔrɔ tɛ ko den ye dɛ musoya ye fɛnba de mais sisan denmisɛnninw tɛ musoya valeur dɔn bibi na musow yɛrɛ bi ni ka u ba musoya la a ka da mun kan a kɛra an kɔnɔ ko musoya ye fanga de ko musoya ye kamalenkɔrɔya de musoya to ye musoya ye kodɔn ni keguya de musoya ye majigi ni sabali de musoya ye ko dilan de bɛɛ y'a fɔ ko muso tɛ se ko la wa a bɛ fɔ ko ni i ye fɛn min mɛn bɔnmɔsi da dugu mana jɛ ko turukala de y'o fɔ a ye sufɛ turukala tɛ dɔwɛrɛ ye n ko ye muso de o kɔrɔ ko hakilina ɲumanw caman de b'anw musow bolo muso f'i ka sɔn i ka musoya ma i ka sɔn a ma fɛnɛ k'a fɔ ko musoya in tɛ fosi tiɲɛ ye au contraire musoya ye pouvoir de n b'o de fɔ denmisɛnninw ye n ko min ka di ne ye musoya la kɔni cɛ bɛ n bɛrɛbɛrɛ ka kumakan dumanw fɔ n ye k'a nɛgɛ ko min ye muso de ye mais ne t'a ɲini musoya kɔnɔna la ne ka kɛ kamalenkɔrɔ ɲɔgɔnna ye an k'an kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔgɔ la ne t'o fɛ o ne bɛ bɛrɛbɛrɛnin fɛ ni kɔgɔ da ɲɔgɔnna ye donc fo muso k'a dɔn ko musoya ye min ye i don fini na fɔlɔ i k'a dɔn ko musoya ye min ye i ka miiriya la i ka hakilina la i kɛta n'i fɔta la i k'a dɔn ko musoya yɛrɛ ye min ye hali yɛlɛmacogo fɛ nka n'i ye sisan denmisɛnninw taamatɔ lajɛ i b'a fɔ ko kamalenkɔrɔ taamatɔ don n'i y'u kumacogo lajɛ i b'a fɔ ko cɛ de bɛ kuma la n'i y'u filɛli kɛcogo la i b'a fɔ ko cɛ de bɛ filɛli la ni muso dɛsɛra musoya yɛrɛ kɔrɔ a bɛ fɔ de ma ko féminité a bɛ fɔ de ko on n'est pas féminine on devient féminine donc mɔgɔ bɛ kɛ muso ye k'a sɔrɔ musoya ma dafa i la pour que musoya ka dafa mɔgɔ la o ye lamɔ de ye k'i dege kumacogo la k'i dege majigi la k'i dege sabali la k'i dege kodɔn na k'i dege ko kɔlɔsi la mun de y'a to muso ye kodɔnna ye muso ye kodɔnna ye parce que muso ye kɔlɔsilikɛla de depuis bɛ den wolo i b'a kɔlɔsi fo ka taa kɔrɔbaya i b'a jogo bɛ dɔn muso ye kɔlɔsilikɛla o de y'a to muso bɛ hakilina ɲumanw di cɛ ma ale ni kunnasiri ye cɛ sɔrɔ ko o ko la n'a y'a muso ɲininka a bɛ bɔ fili la donc musoya tɛ ko denni ye dɛ a kana k'an kɔnɔ ko kokajɛ dɔrɔn de ye musoya ye parli dɔrɔn de ye musoya ye olu y'a dɔ ye nka musoya ye fanga de ye fanga min don n'i ko k'i b'a falen fanga wɛrɛ la dɔrɔn i bolo b'a bɛɛ jɛ. Ok d'accord vraiment faamuyali sɔrɔla nin kuma in na kosɛbɛ a y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ nin kan surtout défaut belebeleba bɛ anw bidenw de la mais question dɔ bɛ ne bolo tanti musoya yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛlatigɛ taabolo bɛ ka changer cogoya min na an ɲɛ b'a la mara bɛ ka tiɲɛ dɔɔnin donc sisan ne bɛ fɛ e yɛrɛ hakilina la o tiɲɛni bɛ ka bɔ anw denmisɛnninw de la wa denmansaw. Ayiwa anw de dɛsɛra an denw na sinon an bangebagaw y'anw mara
yɔrɔ anw de y'an denw kɛ laɛrɛ nun lewuraw ye k'u tiɲɛ k'u toli ka dɛsɛ u ka baara bɛ kɛ an tɛ den bila baara la an tɛ den ci den t'a ɲɛkun dɔn bibi na ni yɛrɛ y'i ɲɛ kɔmi den na a b'a f'i ye ko mama mun de b'i ɲɛ la anw baw kuma na ɲɛ kumu n'u i donna so kɔnɔ n'i b'i ba de ɲɛ la fɔlɔ i mana ɲɛ min y'a kun i b'o ko de kɛ n'a taara mɔgɔw fɛ yen i b'i ba de ɲɛ lajɛ fɔlɔ n'i ye ɲɛ min y'a kun i b'o ko de kɛ hali mɔgɔw k'i ma ko n'an ka dumuni kɛ i b'i ba ɲɛda de lajɛ n'i ye dumuni ɲɛ i ba kun a bɛ se k'a f'i ye ko taa dumuni kɛ nka e b'a dɔn ɲɛ min b'a kun o kɔrɔ ye ko ayi i b'a fɔ ko n fara an bangebagaw y'an mara dɛ mɛ anw dɛsɛra an denw na parce que an y'an denw bila k'u fisaya n'an yɛrɛ ye n'i ye den fisaya n'i yɛrɛ ye e b'a mara cogo di fɛn min ka fisa n'i ye i tɛ se k'o mara dɛ an dɛsɛra an denw na an y'an denw to diɲɛ bolo télé bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ ko télé don ko mondialisation évolution Mali de la mondialisation ni évolution juguyara anw denw ma kɛ Afrique kɔni sinon dugu dɔw bɛ yen asiatique jamanaw lajɛ Chine ninnu lajɛ bani u mondialisera dɛ nka u b'u ka culture dɔn dɛ voilà anw de dɛsɛra k'an ka culture yira an denw na an dɛsɛra k'an ka taabolo yira an denw na fo mɔgɔninfin k'i danbe de yira den na wa den yɛrɛ k'a danbe dɔn i k'a yira i den na k'a fɔ e ka fisa nin ma nin t'i danbe ye i k'an ka nin kɛ nin de y'i danbe ye mɛ anw ma se k'o de yira an denw na donc n'an m'o yira an denw na u tununa donc u tununa u ye télé ladege sinon n'i b'a dɔn k'a fɔ ne fa tɛ sɔn nin ma ne ba tɛ sɔn nin ma i b'a dabila mɛ ni fa ni ba yɛrɛ bɛ i sigi ka den yɛrɛ k'a fɔ den yɛrɛ commentaire kɛ fɔlɔ ka tila k'a fɔ ko den de ye nin fɔ bibi na mɔgɔw b'a f'i ye de ko karisa ne den yɛrɛ de nin fɔ ni fa ni ba yɛrɛ ka exemple kɛra u den ka sɔrɔ a ma bɔ nɔgɔ la yɔrɔ kɔni o den tɛ se ka bilasira dɛ donc gundo caman b'a la min ye an yɛrɛ nɔ ye mɔgɔ si nɔ tɛ an yɛrɛ nɔ don an ka segin an kɔ an k'an denw lamara an kana den kɛ dumari ye den wolokun tɛ i k'a sigi k'a lajɛ den wolokun tɛ a k'i nafa n'a m'i nafa i bɛ wolo i bɛ nimisa wololi la donc an k'an denw bilasira an ka musoya yiru la an k'a yiru la musoya yɛrɛ ye min sokɔnɔna la fɔlɔ mɔgɔ bɛ tobili dege i ba senkɔrɔ de n'a ye min kɛ daga la depuis e bɛ se depuis i tɛ se i bɛ jabaninw susu i bɛ layiniw susu a kɛrɛfɛ i bɛ musoya dege ten ka tobili dege ten an ka génération mɔgɔ bɛɛ bɛ se tobili la wa an bɛɛ bɛ se tobili duman na wa an bɛ se fɔlɔ tobili la mɛ anw dɛsɛr'o la bi denmisɛnninw b'a fɔ ne de tanti Rose ne bɛ n dege tobili la YouTube de sanfɛ tanti Rose ne sera tobili la YouTube sanfɛ alhamdulillah YouTube ka ɲi kɛ mɛ mɔgɔ tɛ se ka se tobili la YouTube sanfɛ parce que tobili ye fɛn dɔ ye a bɛ fɔ o de ma ko doigté doigté mun ye bolo tɛ dege YouTube sanfɛ dɛ bolo bɛ dege ba de kɛrɛfɛ i ba senkɔrɔ bolo bɛ dege de mɛ ni e y'i den to yen a k'a da ka sunɔgɔ depuis sɔgɔma fo midi ka wuli ka kini dun ka tila ka da ka sunɔgɔ ou ka t'i sigi télé kɔrɔ ka wuli fo fitiri i t'a bila fosi la a bɛ se fɛn dɔ lɔgɔbali la mɛ a tɛ se doigté la dɛ an ka tiɲɛ fɔ sisan denmisɛnninw cɛ caman de b'a fɔ ne tanti Rose ne muso tɛ se tobili la tanti Rose ne bɛ fɛ k'an muso dege tobili la dɔw yɛrɛ b'u muso bila ka na k'an ka formation k'u kunna parce que u b'a ɲininka ko tobili bɛ dege fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ transmet de quoi u bɛ transmet de mère en fille de o ye tobili n'a ɲɔgɔnnaw ye o ye dɔnniyaw n'a ɲɔgɔnnaw ye tant que den bɛ ka tobili dege YouTube de sanfɛ k'an yɛrɛ b'an sigi ka nisɔndiya n'o ye an ka da la k'an ka tobili bɛ tunu koyi ni Ala ma fara an kan an ka tigadɛgɛ na yalaw yasaw fakoyiw tɔgɔ ye di zamɛw jugaw a bɛɛ bɛ tila ka tunu parce que doigté b'a jɛ doigté in de b'a jɛ donc et puis ni ba ni den bɛ tobili dege ɲɔgɔn fɛ a bɛ complicité dɔ de kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ danaya don aw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a to aw kundow fɔ ɲɔgɔn ye aw bɛ da ɲɔgɔn na sisan denmisɛnninw bɛ t'u ka kuma bɛ fɔ kɛnɛma u bɛ siran ka fɔ baw ye parce que tobili in de a bɛ lien de créer den ni ba cɛ minɛ an k'an denw dege tobili la an kɛrɛfɛ bani an kana siran den ɲɛ parce que a ka hɛrɛ de b'a la a ka hɛrɛ de b'a la ne bɛ muso fulenw ye bi an bɛ tile min na ko bi u ka surɔfana ye pizza ye surɔfana ye u t'a sa sɛ jenini sa kɛnɛma ka saladi k'a kan ka dun i b'a dɔn diɲɛ tiɲɛna ne bɛ cɛw ye bi saga mana faga laya mana faga u ka laya sogo u ka laya bien muso tɛ s'a tobili la i yɔrɔ kɔni ça c'est la moindre des choses mun de bɛ se cɛ di ma k'o bɔ bani ko an b'a dege YouTube sanfɛ doigté tɛ se ka dege bolo tɛ se ka dege YouTube sanfɛ quoi muso bɛɛ n'a bolo i bɛ muso 100 dilan ka muso 100 bila ka na kelen tobi a si ja tɛ kɛ kelen o de ye doigté in ye o bɛ transmet ba de fɛ donc an k'an denw dege tobili la an k'u dege yɛrɛ ladon fɛnɛ la ani yɛrɛ labɛn k'u dege musoya la musoya ye yɛrɛ labɛn de ye pantalon don ka t-shirt don kuma de b'a la denmisɛnnin na n'a sera musoya dege musoya ko la n'a sera musoya dege musoya kuma la musoya kɛcogo la o bɛɛ de bɛ dege fɔlɔ mais sisan aya alhamdulillah an bɛ Ala deli kɔni hali bi Ala ka hakili ɲuman di an denw ma Ala ka anw yɛrɛ an dusukun karaba an ka se k'an denw don da la
parce que ni ma k'i den i b'a k'a la di an bɛ tile min na bi ala ka fara an kan sinon an bɛɛ bɛ k'a k'an denw na di parce que an tɛ k'u bilasira an bɛ s'u ɲɛ u ka d'an ye kojugu anw dun fana kun ka d'an bangebagaw ye mais u bali ka an bagabaga dɛ u y'an bagabaga kosɛbɛ dɛ an filɛ hɛrɛ kɛnɛ de kan bi voilà. Ok, vraiment a y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ nin kan ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ i ko k'i ye coach conjugal fɛnɛ donc an bɛ i ka vidéo yɛrɛ caman ye i bɛ publication minnu kɛ an b'a ye i bɛ conseil di jeune couple ma mais an ka bi kɛnɛ fɛnɛ kan a kun ka d'an ye dɔɔni i ka yan'an ka se couple ma fɔlɔ les jeunes dames k'a daminɛ kɔɲɔ wagati kɔɲɔmuso fɔlɔ n'i kun ye kɔɲɔmuso kura natɔ ye i b'a dɔn ko nin ye kɔɲɔ kura ye mais bi différence ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ mun de b'e bolo k'a fɔ kɔɲɔ denmisɛnninw ɲɛna habillement tobilikɛcogo ani comportement yɛrɛ. Ayiwa n bɛ min fɔ kɔɲɔ kuraw ɲɛna nin bɛɛ tɛ an ka lamɔ ye yan dɔw bɛ bɔ tile 15 la dɔrɔn i bɛ sin ka jean pantalon jalen wula ten ka tɛmɛ i tɛ se ka dɔn ko ye muso furulen dɛ o de y'a to n ko an m'u dege musoya la n'i degera musoya la i b'a dɔn ko kɔɲɔ kura kɔni i kan ka musoya finiw de ta hali fɔlɔ an ka laada la muso bogotigini ka fini ani muso furulen ka fini tɛ kelen ye mais sisan i tɛ bogotigini ni muso furulen yɛrɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ mana f'i ye k'u ye muso furulen i tɛ da la ne yɛrɛ tuma dɔn ni dɔw nana k'u bɛna fura san fɛ parce que ne ka fura tɛ feere muso furubali ma ni mɔgɔ min nana k'i bɛna muso fura san ne b'a fɔ ko nana i ka acte de mariage tellement que n tɛ da la k'u furulen don n b'a fɔ dɔw ye mariage photo ye bɔ k'a yira n na n tɛ da la k'u furulen don parce que u tɛ musoya minɛn ta u tɛ muso furulen wale kɛ a kumacogo t'u la a sabati t'u la a basigi t'u la muso furulen ka kɛ mɔgɔ basigilen de i kan ka kɛ mɔgɔ sabatilen de i kan ka kɛ mɔgɔ hakili sigilen de i kan ka kɛ mɔgɔ kɔlɔsilikɛla de mais i b'a sɔrɔ bibi na muso furulenw olu yɛrɛ ka ɲaraki u ka ca u ka jugu ni muso furubali ta ye donc hali bi n bɛ min f'u ɲɛna muso n'i ma bila i ka musoya minɛn kɔnɔ i bolo b'a bɛɛ jɛ muso ye muso de wa fosi tɛ musoya sanfɛ ala ye barika min di muso ma ala ye kunadiya min di muso ma ala ye mandiya min di muso ma n'i ma bila o minɛn kɔnɔ i bolo b'a bɛɛ jɛ donc an k'a yira denmisɛnninw na k'a fɔ musoya tɛ ko denni ye dɛ k'i yɛrɛ kɛ cɛ garçon manqué ye cɛ tɛ muso tɛ ye ten ko parce que ko tubabuya i bolo b'a jɛ dɛ o de y'a to sisan furu sabatili man ca cɛ filɛ nin cɛ bɛ muso de fɛ cɛ t'a ɲɔgɔn cɛ fɛ e ye cɛ ye ne ye cɛ ye e n'i ka pantalon ne n'i ka pantalon fo fini nɔgɔ la an k'an ka pantalon tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ nege bɔ i cɛ la kɛ les hommes aiment les femmes féminines fo musow ko denmisɛnninw ko dɔn n bɛ segin a kan tuguni dɛ les hommes aiment les femmes féminines cɛ musoman cɛ si t'o fɛ donc n'i furula cɛ ma k'i yɛrɛ kɛ cɛ musoman ye i bɛ nege bɔ a la a bɛ taa muso yɛrɛ ɲini min bɛ taa fisiri n bɛ ɔrɔbu don n bɛ jupu don n b'a kun dilan n bɛ jabi da a bɛ t'o nɔfɛ donc fo musow k'o de dɔn k'a fɔ n'i yɛrɛ kɛ cɛ tɛ muso tɛ i bɛ nege bɔ cɛ la dɔw da to furu mana kɛ u b'a fɔ ko ne bɛ n parier pourtant bolo bɛ n yɛrɛ kɔrɔ dɔw b'a ɲɛna ko bolo bɛ n yɛrɛ kɔrɔ de i ka cɛ finiw don i yɛrɛ la o tɛ bolo bɛ n yɛrɛ kɔrɔ ye mɔgɔ bolo bɛ kisi ka k'i yɛrɛ kɔrɔ ka sɔrɔ i bɛ farafin fini don i bɛ musoya fini don mais an t'a fɔ musomaninw kelen an b'a fɔ cɛw fana ye sisan cɛw fana ka kodɔn man bon u ka kodɔn man bon parce que ka da mun kan lamɔ ye cɛw musow jɛ cogo min na lamɔ ye cɛw fana jɛ ten cogoya la donc hali ni e y'i pari musoya minɛn kɔnɔ ni cɛ t'i bolo min b'o ɲɛdɔn a bɛ kɛ baara ye parce que fɛn bɛɛ fana ye faamuya de ye i b'a kɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ ma fo fana ka kɛ kodɔnna ye o de y'a to an kan ka an den cɛmanninw fana mara sira fɛ u ka musoya dɔn u ka musow dɔn u ka muso kanu muso hinɛ ka don u dusukun na u ka se ka kɛ muso fɛ ni hakilila ɲuman ye n'o kɛra an denmusow an dencɛw bɛɛ ka furu bɛ sabati mais kelen tɛ se ka ɲɛ ka kelen to cɛ ni muso bɛɛ an ye nɛgɛso de ni kɔfɛsen sɔgɔra ɲɛfɛsen tɛ marché ɲɛfɛsen fana sɔgɔra kɔfɛsen tɛ marché dɛ donc an tɛ se ka musomaninw mara ka sɔrɔ cɛmaninw tɛ musomaninw valeur dɔn o ye masiba de ye an b'o de tileya bi dencɛw tɛ denmusow valeur dɔn o dun ye anw de nɔ ye o ye anw bangebagaw de nɔ ye dɛ awɔ. D'accord, o faamuya la kosɛbɛ donc ladilikan jumɛn de b'e bolo ka di couple ma bi jeune couple dɔrɔn tɛ a kɛra couple sugu couple bɛɛ lajɛlen ladilikan bɛ n bolo ka di couple ma o k'a dɔn ka fɔ furu yɛrɛ base ye ɲɔgɔn bonya de mɔgɔ muso i ka jɔn tɛ i faden tɛ i jugu tɛ i fan kelen de don mɔgɔ fana cɛ i faden tɛ i jugu tɛ i filan tɛ i cɛ de don wa i fan kelen de don donc an ka furu sigi ɲɔgɔn bonya kan
n'i bɛ mɔgɔ bonya i t'a dusu kasi n'i bɛ mɔgɔ bonya i t'a jigila tigɛ n'i bɛ mɔgɔ bonya i t'a ni tɔɔrɔ donc ni bonya nana furu kɔnɔ ka dɔn e b'a dɔn ka fɔ ne cɛ ko fitiri kana sɔrɔ kɛnɛma n'i b'i cɛ bonya a ma f'i ka siran ɲɛ dɛ n ko k'a bonya parce que bonya ka girin ni siran ye n'i b'i cɛ bonya ni fitiri sera fitiri t'i sɔrɔ kɛnɛma abadan e fɛnɛ cɛ n'i b'a dɔn ka fɔ ne ka yala su dugulaw fɛ ou bien n ka yala su kɔnɔ a ma ni muso ye n'i b'i muso bonya sufɛ yala hali de b'a kɛ b'a kɛ ni hakili ye donc n'i tɛ mɔgɔ bonya di i t'a a diinɛ jate i t'a hakilila jate i t'a diyaɲɛ ko n'a goɲaɲɛ ko si jate e min ka di e b'o de kɛ parce que a tigi t'i bolo da la donc n b'o fɔ denmisɛnninw ye couple bɛɛ diɲɛlatigɛ la jɛ o jɛ ni bonya t'a kɔnɔ tɛmɛ hali teriya ni bonya tɛ yen nafa t'a la balimaya ni bonya tɛ yen nafa t'a la donc u ka ɲɔgɔn bonya kɔnɔna la kanu min na parce que ni mɔgɔ b'i bonya ka ko ci t'a la diyagoya a kanu bɛ don i dusukun na n'a kanu donna i dusukun na i bɛ da a tigi la n'i dara a tigi la a bɛ diɲɛlatigɛ so sigi kɛ damu na yanni sutura la ɲɔgɔn bolo mais n'a bonya tɛ yen fosi tɛ yen donc u ka ɲɔgɔn bonya o de ka fisa hali ni muso don i kan ka bonya o yɛrɛ cɛ muso k'a fɔ muso kɔni i k'i cɛ bonya o ye c'est comme si ko jɛgɛ bɛ ji la o parce que muso kan ka dɔn ko cɛ ye bonya fɛn de ye a lamɔna n'a ye a b'a dɔn a b'a joli la a b'a hakili la mais cɛw de t'a dɔn k'u kan ka muso bonya parce que u b'a ɲɛna ko n'i ye muso bonya ko kɔrɔ k'i bɛ siran ɲɛ n'i ye mɔgɔ bonya o kɔrɔ de i bɛ ka message de di a tigi ma o message kɔrɔ de ne y'i bonya o message réponse ye jumɛn ye i fɛnɛ kan ka bonya n'i ye kodɔnna bonya dɔrɔn a b'i bonya di mais n'i ye kodɔnbali bonya a bɛ k'a kɔnɔ k'i bɛ siran ɲɛ o de bɛ na ni dérapage ye ala k'an kisi o ma. Amina yarabi ala ko duwawu minɛ vraiment ni ladilikan ɲumanba ye ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka an ka faamuyalita sɔrɔ nin na ala ka faamuyaliko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma o ye tanti o tɛmɛnen ka bɔ yen n'i y'a ye entreprise bɛ évoluer baara bɛ ɲa ka taa fɛ baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ baara in daminɛ kana se bi ma e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ baara in kɔnɔna la. Ayiwa ma chérie o kɔni i yɛrɛ min fɔ baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ an ye nin baara in daminɛ musokɔrɔba y'a daminɛ ale pere y'a kɛ ka mɛn seni ne k'a daminɛ a daminɛ ni bi cɛ an ye gɛlɛyaw sɔrɔ mais nɔgɔya min sɔrɔla ani nafa min sɔrɔla la u ka ca ni gɛlɛya ye ka da mun kan a daminɛ y'a sɔrɔ maliyɛnw tulo ma dege k'a fɔ k'i b'i sigi tele la ko ka furu ko kuma fɔ k'i b'i sigi tele la ko ka cɛ ni muso kan bɛn ko k'o kuma fɔ mɔgɔw kun tulo ma dege o la kosɛbɛ donc a daminɛ la mɔgɔw caman kun b'an saboter n'a ye dɔw yɛrɛ tun bɛ an ye lettre anonyme caman sɔrɔ minnu b'an dɔgɔya minnu b'an neni a kuma y'a sɔrɔ téléphone fixe ko kuma de tile de bɛ yen mɔgɔw b'an wele téléphone fixe la k'an dɔgɔya an t'u dɔn yɛrɛ fo y'an ka li supprimer donc a daminɛ gɛlɛyara se ni mɔgɔw ka a faamuya mais an m'o jate parce que mun na dɔ b'i wele téléphone na k'i neni o y'a sɔrɔ dɔ sigilen b'i da la o bɛ k'a ka problème f'i ye o bɛ ka dɛmɛ ɲini i fɛ donc jumɛn ta ka gɛlɛn min b'i i fɛ so kɔnɔ n'a bɛ k'i ka dɛmɛ ɲini wa ani min b'a to yɔrɔ jan fɛ ka téléphone ci ma k'i neni an yɛrɛ ye jateminɛ kɛ k'a fɔ baara in a nafa bɛ mɔgɔw kan baara in a ko bɛ mɔgɔw ye donc an m'olu jate a avancera fo kana se bi ma ala barika la alhamdulilayi bɛɛ y'a faamuya an bɛ se k'a fɔ bi mali kɔnɔ bi mɔgɔ min bɛ nin baara in kɛ a ka ca sa dɛ n'i ma nin yɛlɛma o yɛlɛma bɛɛ b'a kɛ san maloya bɔra bɛɛ ɲɛ la bɛɛ ja gɛlɛyara wa bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ maloyala ko tɛ lagosili ko tɛ n'i y'a kɛ bonya kɔnɔ n'i y'a kɛ danbe kɔnɔ adamadenya taabolo dɔ de don wa adamadenya jɔsen fɔlɔfɔlɔ ye furu de ye donc ni ala ye furu ɲɛ kɔni i bolo diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ɲɛna i bolo mais ni furu ma ɲɛ i bolo a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc an bɛ sigilen don o de kama ka furu dilan k'a ɲɛ k'a sinsin ala ta kɔfɛ ka muso bila a ka musoya minɛn kɔnɔ ka cɛ fɛnɛ bila a ka cɛya minɛn kɔnɔ n'o kɛra du bɛ sabati bɛɛ bɛ lafiya inshallah. Ok alisa ala k'aw mɛn an kɔrɔ sisan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen gɛlɛya bɛ fɛn fɛn la après ala bɛ nɔgɔya nati aw ye nafa jumɛn de sɔrɔ baara in na. Ayiwa alhamdulilayi an bɛ ala barika da an ye nafa caman sɔrɔ a la nafa fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i bɛ don mɔgɔw jigi kɔrɔ ala barika la ala b'i dɛmɛ a bɛ ɲɛ i bolo donc i bɛ mɔgɔw ɲɛji cɛ hali sanni feere yɛrɛ ka bɔ yen le fait que dɔw bɔ a ka so ka danaya da e kan ka na i sɔrɔ f'i ka sigiyɔrɔ la k'a ka gundo fɔ i ye k'a ka problème f'i ye k'a ka dusukasi f'i ye i k'a sɔn hakili la ani ɲɛji donna e kan nka e b'i timinanja ani yɛlɛ ka bɔ i kan nafa tɛ tɛmɛ o kan o ye nafa bɛɛ la belebeleba de ye donc o y'a nafa fɔlɔfɔlɔ ye i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ k'u nisɔndiya k'u dɛmɛ u kungo la
o ye belebeleba ye parce que bibi na bɛɛ b'i yɛrɛ ye de mais n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min b'i dɛmɛ i kungo la o ye koba ye o kɔfɛ alhamdulilayi an reconnu na diplôme na an reconnu na trophée la an reconnu na médaille la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan alhamdulilayi yɛrɛ kɔni n'i bɛ baara kɛ ni mɔgɔ sɔrɔla i ka jamana kɔnɔ mɔgɔ ka sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ k'i ye baara min kɛ k'a kaɲi k'a nafa b'a la ka trophée d'i ma o la ka diplôme d'i ma o la ka médaille d'i ma yɔrɔ o ye nafa belebeleba ye dɛ nafa tɛ tɛmɛ o kan wa nafa belebeleba dɔ fana ye mun ye i dɔnbaga ka ca i den ka ca fan bɛɛ i teri ka ca fan bɛɛ i dɔgɔnin ka ca fan bɛɛ donc i balima ka ca fan bɛɛ mɔgɔtigi de ye bana ye ni mɔgɔ b'i bolo ka ban alhamdulilayi donc o ye baara in nafa ye olu tɛ se ka fɔ ka ban donc an b'a fɔ vraiment baara in an bɛ ala barikada a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ala barika la ok alisa ala ka sankɔrɔta di ala ka sini kɛnɛya di hali bi sisan tanti an ɲɛ bɛ butiki kɔnɔna la yan nɔ fɛn caman bɛ yan wusulanw bɛ yan furaw bɛ yan kɔnɔw bɛ yan nɔ donc i bɛ se k'i da don dɔw la k'olu ɲɛfɔ an lajɛbagaw ɲɛna an bɛ hakɛto ɲini an lajɛbagaw fɛ walawalali ye walawalali vraiment ka a walawala k'a ɲɛfɔ ne ani ɲɔgɔnna muso denmisɛnninw caman ɲɛna fɛn caman kɔni bɛ yan i yɛrɛ min fɔ par exemple sisan n bɛna gɔngɔli ta nin ye gɔngɔli lemugu de ye a dilanni ka kɛ dilan a bɛ min tan de yɔrɔ kɔni ni mini ka nɔgɔ i b'a dilan dɔrɔn ka kɛ bɔlini kɔnɔ ni ɲɔgɔnna 3 de bɛ min tile kɔnɔ n'i ye tilafana dun i bɛ ɲɔgɔnna 1 min n'i ye surafana dun i bɛ ɲɔgɔnna 1 min n'i bɛ da i bɛ ɲɔgɔnna 1 min a bɛɛ kalamani i kana a sumalen min a dundala ka di a ka fɛkɛ a kasa ka di nin ye musoya jɔnsen belebeleba dɔ de ye ni muso min dɛsɛra nin na fo k'a kɛ boisson min ye i bolo ma bɛɛ jɛ muso ye ji kalama min na de o cɛdini i ka gɔngɔli mugu k'a dilan k'a min i ka gɔngɔli k'a wuli k'a min i ka tisane nin ye tisane an b'a fɔ nin ma tisane jiwoyo i ka tisane jiwoyo k'a wuli k'a min n'i ye nin kɛ non seulement musoya fan fɛ mɔnɛ tɛ don i la non seulement musoya fan fɛ i bɛ k'i cɛ sago i bɛ k'i yɛrɛ sago ye wa ko bɛ taa o taabolo ɲuman fɛ ji gansan tɛ kunun o de y'a to n y'a fɔ ko musoya tɛ ten ye musoya tɛ ten ye wa musoya bɛ dege de ten tɛ wa a bɛ dege de fɛnɛ donc nin bɛɛ ye musoya taabolo dɔ ye n bɔra ka gɔngɔli mugu min nin ye tisane o fana wuli ka min de fɛn caman b'an bolo yan nɔ ala barika la ninnu bɛɛ ye ka muso dɛmɛ i ka musoya la parce que musoya ye fɛn min ye a yirilama de don musoya ye yiri de n'i ma ji k'a kɔrɔ a bɛ sa donc ninnu de bɛ musoya nɛɛma ka muso kɛ muso dafalen k'i bila i ka musoya minɛn kɔnɔ i n'a fɔ fɛnw b'an bolo cogo min na minnu fana bɛ cɛ bila ka cɛya minɛn kɔnɔ i y'a ye furu yɛrɛ la problème caman bɛ yen mɔgɔ caman bɛ s'anw ma problème caman bɛ ye musoya kan ka bila minɛn kɔnɔ ou bien cɛya kan ka bila minɛn kɔnɔ n'a ma bila minɛn kɔnɔ k'o ta taw taabolo ɲuman fɛ dɛ o tɛ tiɲɛ ye donc f'an k'an timinanja o la an ka musoya bila minɛn kɔnɔ yɔrɔ kɔni Mali la yan nɔ musoya tɛ taa wusulan kɔni kɔ n'i ko musoya dɔrɔn i ko wusulan n'i yɛrɛ dun ko wusulan mama national madame Jakite Ajabani kɛ bɛ ka wusulan taga segi t'o la bɛɛ b'a dɔn o bɛ cogo min na voilà wusulan dabɔra fɛnba de kama mɔgɔw b'a ɲɛna ko wusulan ye kasajalan dɔrɔn de wusulan bɛ furu sabati a bɛ furu basigi a bɛ dukɔnɔna yɛrɛ basigi a bɛ dukɔnɔna sabati a bɛ cɛ ni muso a b'aw kanu don ɲɔgɔn na a b'aw tin don ɲɔgɔn na a b'aw dusukun lafiya a bɛ hakili lafiya a bɛ farikolo yɛrɛ lafiya fura caman de b'a la pour que ka du sabati fɛn fɛn bɛ yan nɔ a kɛra wusulanw ye o a kɛra tisane min taw ye o a kɛra ɲɛ minnu yirila sisan o a bɛɛ dabɔra de ka adamadenya sankɔrɔta walasa muso ka se i cɛ furubatɔyɔrɔ la i ka i cɛ wasa furubatɔyɔrɔ la e yɛrɛ ka wasa a dabɔra de kama bon furubatɔni yɛrɛ dun na ni wasa sɔrɔla ka ban je crois que furu yɛrɛ diya bɛɛ de ye o hali n'a bɛɛ to ye sa 60% bɛ taa furubato diya bolo donc furubatɔyɔrɔ la fo ka kɛ u cogoya la n'o kɛra o ka ɲi mais ko tɛ se ka taa o cogoya la n'aw ma musokɔrɔbaw yɔrɔ ɲini i n'a fɔ mama national madame Jakite Ajabani kɛ bɛ n'a ɲɔgɔnnaw n'an m'olu yɔrɔ ɲini u ka gundow fɔ aw ye fɔlɔfɔlɔ kow de ninnu bɛɛ ye nin bɛɛ yiri de naturel 100% a tɛ bɔ dugu si la wa an yɛrɛ de b'a dilan a tɛ bɔ mɔgɔ si fɛ yen a tɛ bɔ dugu wɛrɛ la an yɛrɛ de b'a dilan ala ye dɔnniya min kalifa an baara kɛ n'o ye donc o dɔnniya in fɛnɛ an kan k'o da aw ma musow ma ani an denw ma pour que k'a nafa bɔ parce que dɔnniya a ma dabɔ dogoli kama dɔnniya dabɔra de ka jɛnsɛn an ye dɔnniya dogo Afrique o de y'an mago sa an ka dɔnniya mɔgɔ caman sara n'a ka dɔnniya ye n'u tun y'a labɔ an bɛ gagner o de y'a to mama national madame Jakite Ajabani kɛ ne yɛrɛ ala barika la ala y'an sɔn hakilila la min y'an permet ka livre bɔ o livre de filɛ sanfɛ réussir sa vie de couple livre in kɔnɔ dɔnniya caman de b'a kɔnɔ hakilina caman de b'a kɔnɔ
mɔgɔninfin bɛɛ tɛ se k'an sɔrɔ kuma bɛɛ wa mɔgɔ kɛra cogo cogo diɲɛlatigɛ la bɛɛ da y'i tile de mais n'i ye livre bɔ e b'i tile kɛ minnu bɛ na i kɔfɛ olu fana b'a nafa sɔrɔ donc dɔnniya minnu b'a kɔnɔ a b'aw nafa bi anw kɔfɛ a bɛ tila ka mɔgɔw fana nafa o de fana ye dɔnniya ye o donc musoya mina ninnu ala barika la ni mɔgɔ kɔni y'a matarafa i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw Pati Sagana o fana bɛ o fana ye musoya fura dɔ ye i n'a fɔ Encense Bouche kɔni bɛɛ de ta ye a bɛ mɔgɔ kumakan sabati a b'a barika a bɛ dilan ni yiriw dɔrɔn de ani di hali mɔgɔ minnu ni dakasa bana b'u la a b'a furakɛ a bɛ dakɔnɔna kasa tigɛ wa n'a bana bɛ mɔgɔ min na a b'a furakɛ donc ninnu bɛɛ y'an ka dɔnniyaw de donc n'an ma an bolo da ninnu kan an bolo b'a bɛɛ jɛ furu tɛ ten ye dɛ Mali la yan nɔ anw fɛ yan laada la furu ye fɛn barikama de ye wa fɛn belebeleba de don wa furu bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ donc fɛn fɛn bɛ se ka kɛ cɛ ni muso aw ka bɛn aw kɔni ka don ɲɔgɔn na aw tin ka don ɲɔgɔn na an ka k'an jija o de la ni ala sɔnna a ma. ok faamuyali sɔrɔla o la mama national ye a yira an na cogoya min na furaw b'a bolo yan nɔ minnu bɛ muso dɛmɛ musoya kɔnɔna la o fana tɛmɛnen ka wuli kasajalanw bɛ u bolo yan nɔ ale ni da kɔnɔna kasa fɛn bɛɛ de b'a la yan quoi donc fɛn fɛn b'a to muso e bɛ to i ka musoya minɛ kɔnɔ fɛn fɛn b'a to muso e bɛ to i danbe la o bɛɛ de bɛ mama bolo yan nɔ mama bɛ a ye caman ɲɛfɔ an ye hakili bɛ a tɔ dafa i n'a fɔ tanti b'a fɔ cogoya min na mais mama ne tun bɛ fɛ i da ka se yɔrɔnin dɔ ma i bɛ hakɛ to ɲininkali la pendulu ni baya k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna bi parce que ne y'a ye o i mana yala dugu kɔnɔna yɛrɛ la bi i b'o de anpaka i fan bɛɛ donc a bɛ n'a fɔ mɔgɔw ta valeur n'a gundo dɔn i n'a fɔ fɔlɔ. ayiwa bisimila komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ fan bɛɛ donc mɔgɔw b'a dɔn ko fɛn nafama don mais a ma ɲɛ f'u ɲɛna mɔgɔninfin i ko dɔn bɛ i ko bɛ dɔn tɛ ni fɛn fɛn ma ɲɛ f'i ɲɛna i t'o ɲɛ sɔrɔ i y'a cayalen don u b'a dɔn k'a fɔ ko a ka di mɔgɔw ye a kɛra i n'a fɔ beauté fɛn de esthétique mais kun de b'a la o kun min b'a la o tɛ telila kuma kun ye mais an b'a dɔn k'a fɔ kɔni pendulu baya ni muso min y'a matarafa a bɛ lafiya caman s'i ma i ka furu kɔnɔ ni muso min y'a matarafa a bɛ se ka k'i ka furu sinsin bere ni ala sɔnna a ma mais comme an bɛ tile min na bi n y'a fɔ cogo min na dɔnniya tɛ sira kelen ye n'an y'a fɔ an denmusow ye pendulu ni baya nafa ye min ye f'an k'a fɔ an denkɛw fana a nafa ye min ye parce que muso caman bɛ yen u b'a fɔ tanti Rose pendulu ka di ne mais ne cɛ t'a fɛ ou bien baya ka di ne mais ne cɛ t'a fɛ parce que a t'a kɔrɔ dɔn denmuso bɛ lamɔ cogo min denkɛ fana kan ka lamɔ de ka kow fɔ a ye ni muso ye pendulu siri a kɔrɔ de ye nin ye wa pendulu fana kɔrɔ de ye nin ye ni muso ye baya don baya kɔrɔ de ye nin ye donc n'o kɛra n'i y'a don a bɛ k'a fɛ mais n'a t'a dɔn f'a b'a yɛlɛ ten ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a dépassé don dɔw b'a fɔ ko musokɔrɔba fɛn de don parce que o bɛɛ la u t'a ɲɛdɔn de décalage de bɛ cɛ ni muso cɛ furu kɔnɔna la dɔnniya la surtout an ka laadala dɔnniyaw donc fo k'a ɲɛ f'u ye donc o pendulu ni baya in i y'a cayalen don mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ nafa b'a la mais o t'a kɔrɔ dɔn mais ni ala sɔnna a ma ni mɔgɔ minnu u jija ka se mama national ma madame Jakita Jabani Kebe ma ou bien ka se ne yɛrɛ Rose ma ni ala sɔnna a ma ala ye dɔnniya min kalifa an n'a ko la an b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye inshallah awɔ. ok voilà a fɔlen filɛ na ye cogoya min na ale fɛn ninnu nafa ye fɛn min ye a y'a fɔ aw ye hakili b'a tɔ dafa e mɔgɔ min bɛ fɛ ka fɛn caman sɔrɔ a kɔnɔna la pour plus d'information i bɛ wuli i bɛ se tanti Rose ma a bɛ caman fɔ a kɔnɔna la fɛn caman wɛrɛw b'a bolo fɛn minnu t'an permettre k'a yira tele la a bɛɛ de bɛ tanti Rose bolo yan nɔ d'accord tanti vraiment émission bɛ ka s'a kuncɛyɔrɔ la faamuyali sɔrɔla kumaw bɛɛ la folikan jumɛn de b'e bolo ka lase an lajɛbagaw ma san'o cɛ i bɛ numéro di i bɛ lasɔrɔ numéro min na parce que n b'a dɔn tanti suilen don kosɛbɛ ni fɛnɛ bɛna dɔ fara a kan donc ni ne ni ɲɔgɔnna minnu bɛ fɛ ka wuli ka s'i ma yan nɔ ladilikan ou bien sanni na u bɛ se k'i lasɔrɔ numéro min na ani yɔrɔ indication. alhamdulilayi an kɔni bɛ ala bɛɛ ka bila la yan nɔ inshallah jelibugu la 66 71 60 09 66 94 73 13 76 50 03 96 inshallah jelibugu la an bɛ yen don o don k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ 10h ka taa wula fɛ 18h la donc k'a daminɛ lundi la ka taa samedi la inshallah an bɛ sɔrɔ yen ni mɔgɔ min mɔgɔ bɛ conseil la mɔgɔ bɛ fɛ an ka baro kɛ ka hakili falen kɛ inshallah ni sera a bɛ sɔrɔ n ye min fɔ mɔgɔ kelen si tɛ se ne kelen tɛ se aw kelen tɛ se mɔgɔninfin i kɛra cogo hakili falen kɔnɔ bɛɛ bɛ ta sɔrɔ a la mɔgɔ si tɛ perdant ye o la donc n'aw nana
y'o fɔ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ tɛ sanni feere an yɛrɛ ka baara in tɛ sanni feere baara in dabɔra de an ka don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la baara in base de y'o ye wa n'i ma taa n'o sira fɛ ala t'i dɛmɛ a la o de y'a to anw fana b'o sira de kan an b'a ɲini ala fɛ hali bi an bɛ fɛn fɛn fɔ ala k'a mɛn kulo ɲuman di jama ma ala k'a kuma ɲuman don anw yɛrɛ da ka fɔ mɔgɔw ye an bɛ fɛn minnu di mɔgɔw ma fana ala k'a barika parce que ala de bɛ fanga don fɛnw na ne tɛ dɛ mama nationale tɛ yiri yɛrɛ tɛ ala de bɛ barika don fɛnw na ayiwa an bɛ foli di aw yɛrɛ ma aw minnu sera anw ma yan ka na an ka nin masala in kɛ nafaba de bɛ nin masala ninnu na mɔgɔw magoba de b'a la donc aw bɛ na mɔgɔw dɛmɛ aw yɛrɛ bɛ baraji sɔrɔ o fɛn na hali bi ala k'an mɛn nin kan nin ye hɛrɛ de ye an ka ala k'an mɛn nin ɲɔgɔnna caman kan kira hɔrɔn salim wasalim ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ folikanw mɛnna tanti yɛrɛ merci beaucoup i ka accueil la wala an lajɛbaga cɛ ni muso nin tun y'an ye jelibugu la mama national fɛ yen ni bɛɛ b'ale dɔn tanti Rose la Rose Jakite ale ye an ka musokɔrɔba lakodɔnnenba dɔ denmuso ye ni bɛɛ b'a dɔn madame Jakite Ajabani Kebe wala an wulila ka s'a ma yan nɔ an n'a masala kosɛbɛ a y'a ka fɛn caman yira an na a ye fɛn caman fɔ an ɲɛna aw ni ne hakili la an ye faamuyali caman sɔrɔ nin na mɔgɔ mɔgɔ ye turu cɛ tanti Rose fɛ i kɛra cɛ i kɛra muso ou bien couple ka se tanti Rose fɛ yan nɔ a ka ca ala fɛ ala bɛ barika don kow la wa couple bɛ évoluer ka taa fɛ n'ala ma basi kɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musoya jamukan wɛrɛ kan inchallah à bientôt.